Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allo abonné mbaw fo kawni clé awni juman dimamba alaka juma wara do engrais gada inshallah. Aw balmance do denche do face do ka kalande do ka kalanfa do tiriche do yere jugude bene me benata be kadine inshallah mi maître Badra Ali Badini di sabali kain alaka sabal dinene aw bela jelema aywa nani beni ala toko bilibili ba do bi manani di awma ala kama akira kama inshallah bi koni gaharu bana gaharu werete gahar min ko fe wode fleni ni gaharu ni maoma ni yake amase folma ayake kalaje akatili wari kura ko mi kulonge shu sabadron ima ko be war mina ibu soro akatili ina fo be fe kata juruta walma ko gelen do chuni kandro ibi ni kedron ka ala wele na edro ibi fe kun ka ke chugo mina be ke o chugo rabi torfatu ainun akata la fe muso ko dog belera walma muso bolla iba fe ka wele ka karaba kana abu fananya moko voyagera kata yoroja iba fa tigi be shogo kana abu fanake sadi ko ko e karabal bole ni bo de kan kwa ka muso forcer ka ke sago e ka furu ni bo benya fanga ko kuma be dogo fama on fe ni tara ibi songa mene ka datugu ni lama ka kile saba ka to te ka wuli ka taban abeke kumi kun yere tuma dabo abeke sago edi inshallah nyana mudo anyefa chugura be bara chugu na ku nyefa e follow ba manyi na awfe ay abonné nga chaîne kana abonné na ka ba kana nyina ba notification like wala sa na video black asoro aw connecté te na connecté abi video soro aw yere nye akana nyina abi video nunu partager wala sa ambalman salame minum be no lo tanga page ni kalama o ka bo kalama kasi ku yere na fananga ala to ye u baraji bi senini aw yere bela jilema aw kana nyina kalambulo mba fla min da yelen ba ambolo ni oye whatsapp kan ani telegram sanfɛ ni ka maula kala ala togo yɛrɛ baara kɛ cogo ka se ka karamɔgɔya yɛrɛ baara ka togo sɔrɔ ka togo sɔrɔ muriya kɔnɔ k'i yɛrɛ nafa ka ban ka maa wɛrɛw nafa o kɛcogo ɲuman a ka kan ka kɛ cogo jumɛn o ɲɛfɔ yɔrɔ ani ala togo kalanko ɲuman o bɛ kɛ groupe min sanfɛ o ye an ka kalanbulo ye whatsapp sanfɛ ani telegram sanfɛ i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 1220 de ayiwa ka se ka yɛlɛ groupe sanfɛ amana numéro bla no ye anga whatsapp numéro ye ɲininkali be se ka kɛ o yɔrɔ kan ni ka faamuyali sɔrɔ n be ban k'aw daily ay sabali ay dɔbɔ appel nunu na a be k'an wele tuma caman a be n ka vocaliw tigɛ tigɛ sisan bɔra n ko ala tɔgɔ dɔ di o y'a tigɛ siɲɛ 4 n dɛsɛra n ye video no tora yen ten n y'a bila ten n ma se k'a tɔ bɛɛ ɲɛfɔ ka sababuya kɛ appel nunu ye welebaga nunu an b'aw deli ala kama ay sabali a kana a to k'an wele vocal be kɛ whatsapp sanfɛ ka ban o be wasa kɛ a bɛɛ be jaabi la a ye wele dabila a yɛrɛ bɛ wele min kɛ tile kɔnɔ a ka ca wele ko 2000 ye ni ne ko ne b'aw bɛɛ jaabi ne laban bɛ sa k'aw yɛrɛ to yen dɛ malara n'o ye hɛrɛ aw yɛrɛ ma sabu maa min b'i dɛmɛra n'o sara ni jigi sara o tɛ hɛrɛ ye dɛ a n'a y'a sɔrɔ n'a ti n ka saya fɛ a ye wele dabila sinon wele min bɛ kɛra tile kɔnɔ a ka ca kojugu whatsapp bɛ n'a ye vocaliw bila yen dɔrɔn b'aw jaabi n'ala ka jɛn ye baasi tɛ ala tɔgɔ nin bɛ baara cogo jumɛn a ka nɔgɔ kosɛbɛ a bɛ daminɛ min na daba dilan cogo a daba tɛ daba gansan ye daba dilan cogo de bɛ daba na daba bɛ dilan ni mun ye i bɛ dondo wule ɲini i b'a faga i b'a joli minɛ ka bila bɔgɔdaga pɛrɛn kɔnɔ i bɛna dusukunden bɔ k'a fara joli nin kan fɛn dɔw bɛ feere lɔgɔfiyɛ la u b'a wele ko kasibarat i bɛ taa kasibaratu san a bɛ komi ɲɔkisɛ i b'a san i bɛna ale ɲagami joli ni sisɛ dusukun na i b'a jeni fo k'a kɛ finan ye i bɛna o mugu de ta k'o ɲagami daba la k'a lamaga ni daba ye o de bɛ kɛ ka sɛbɛnni nin kɛ i bɛ sɔrɔ ka waati min ci nɛgɛ walaka kan tant que n'o daba nin tɛ ni daba tɔgɔ banna i bɛ daba wɛrɛ dilan n'o tɛ n'i ye ka waati min ci n'i k'i b'a baara ni daba gansan ye a tɛ jaabi ni daba nin banna i bɛ daba wɛrɛ ci i bɛna sɔrɔ ka waati min ci nɛgɛ walaka kan n'i y'a ci nɛgɛ walaka kan ka ban tuma min na sisan i bɛna wurudi daminɛ wurudi bɛ kɛ cogo jumɛn ya kahar jabar i b'o wurudi 3584 i bɛna kolojan wurudi ahalalun hamiyasun gaharaishun ahalalun hamiyasun gaharasun 3584 ni kilara o la i bɛ duwawu kalan duwawu nin filɛ nin ye allahumma ya muzillu kullu jabaru gahar azizu sultan subhana man gahara kullu makhluk agahar lahu fulana bintu fulana bitawhan wa kar'an bi izzatika wa jalalika wa bi haqqi o de bɛ kalan siɲɛ 3 mais n'a ko agahar lahu fulana bintu fulana o tɛ fɔ dɛ n'i ko agahar lahu i mako bɛ fɛn min na n'o ye wari ye i b'a fɔ nafolo min ye sefa ye walima nafolo dolari walima nafolo min ye euro ye i b'o de fɔ sisan i bɛ sɔrɔ ka mun tugu a la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ don i b'a fɔ
karisa den karisa Jɛnɛba den Aminata ou bien Isaka min ye Bintu dencɛ ye i b'o de fɔ o yɔrɔ na i bɛ sɔrɔ k'a fɔ taw an wakar an bi izati ka wa jalali ka wa bi haki i b'o fɔ siɲɛ 3 a saraka ye mun ye dondogbe lo y'a sarakati ye yanni i bɛ don baara la i bɛ dondogbe saraka sisɛ min y'a dusukun n'a joli bɔ i b'o jɛni ale tɛ tobi nan na i b'o jɛni de k'o di denmisɛnninw ma i kana sɔn ka fɛn duman la donc a saraka wulen bɔra o y'a saraka jugu ye a saraka gbɛ bɔra o y'a hɛrɛ sɔrɔ cogo ye ni k'i bɛ juguman kɛ n'a ye a bɛ sɔn ni k'i bɛ ɲuman kɛ n'a ye a bɛ sɔn mais n b'a ɲini aw fɛ n y'a d'aw ma a ka ɲuman de kɛ juguman kuma ma fɔ ye dɛ baasi tɛ donc nin ye ala tɔgɔ nin baara kɛ cogo ye a ka ca ala fɛ tile 3 i ka laɲini bɛ sɔrɔ n'a tɛmɛna tile 3 kan wallahi tile 7 ti dafa i bɛ mako bɛ fɛn min na o de bɛ kɛ komi i tun b'a fɛ cogo min na aw salamu alaikum ala ka juma wɛrɛ yira an na